Filɛbagaw, foli ni tanu bɛ ka di aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka bi yan fo aw sigiyɔrɔ la, ka da jira la k'a fɔ ko aw bɛ ka Mali Kunnafoni point net TV de lajɛ ni wagati in na. An bɛ jamukan min kɛnɛ kɔnɔ, o de tɔgɔ ye ko Dankɔrɔba kɛnɛ. An y'a fɔ aw ɲɛna, kuma kɔrɔ de don wa kɛwale kɔrɔ de don. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen nɔ, n'i bolodenkɔni t'a min nɛgɛ, i kɛra dusukolotigi ye k'i hakili labaara, i ye dankɔrɔba ye. Bi Dankɔrɔba kɛnɛ kɔnɔ, an ni maa dɔ bɛna jɛ ka baro kɛ. Maa min don, denmisɛnnin don, a bɔra jelidu la, Ala barika la, a bɛ ka jeliya waleya. Denmisɛnnin fitinin, a ma kunun ye, a ma bi ye, a ma sini ye fɔlɔ. Ɔ, ni ne y'o fɔ, u bɛn'a fɔ ko Fana Diko yɛrɛ kɔni a da bɛ fɛn bɛɛ fɔ. N'a yɛrɛ ja jɔra aw ɲɛkɔrɔ sa, aw n'a dɔn min don. Denmisɛnnin min don, a tɔgɔ ye ko Kantara Bamodi Jabate. A bɔra maa min na, fa yanfan Sanbala Jabate, ba yanfan Jɛnɛba Jabate. N y'a dɔn o kɔni n bɔra a la, a tɔ tora n ka se k'a waleya de. A yɛrɛ y'a waleya, a donna kuma kɔnɔ, a mɛnna dɔɔni. Bari ka d'a kan, i wolola ka fɛn min sɔrɔ kɔ so, n'i bɛ se k'a waleya, i b'a waleya. A ka ca Ala fɛ, n'i kɛra dusukolotigi ye, Ala b'a ɲɛ i bolo. A ka don kuma kɔnɔ ka na se bi ma, a bɛ san 5 bɔɲɔgɔnko bɔ. Maa min don, a ka baara kɔnɔ, a ma album bɔ baara in na fɔlɔ, nka a ka laɲiniw ye fɛn min ye, ni Ala y'a sabata a bolo, a bɛna album bɔ. O tuma na, ne ni aw, an ka jɛ ka Bamodi baro. Bamodi, ça va? Ça va Fanta. Kori baasi foyi t'i la? Baasi foyi tɛ n na, n bɛ Ala tanu. Ko bɛɛ lajɛlen ka ɲi? Alhamdulillah. O tuma i Jabate. A b'a di kɔ. Ayiwa, i ye ko ye fɔ ko ban dɛ. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a sigilen na. Dulokiba in de don wa? Warijɛ in de don wa? Ninɛti in yɛrɛ, o b'a ban pewu. Ko Jabatelakaw ni waso tɛ ban. O tuma na bi ta in ma nɔgɔn ne bolo dɛ, ne kɔni sirannen de don. Bamodi. Naamu. An bɛ fɛ k'a dɔn. Naamu. Hakilina jumɛn ye e bila? Naamu. Kuma la. Naamu. Bari ka d'a kan i bɔra la. Naamu. Mais Naamu. maa dɔ bɛ bɔ fɛn dɔ la, i t'a waleya. O ye tiɲɛ ye. Munna e donna kuma la? Fanta, ɲininkali diyara n ye. Nka yanni n ka ɲininkali jaabi fɔlɔ, n bɛ masaw ka masa fo min ye bi yira an na. N tɛ sani. Masa min n'a y'a kala ka sama waati wa ma fili ardi ka sanfara 7 da ka duguma fara 7 da. A y'a kɛ tile 6 de kɔnɔ, ani mɔgɔ ma jɛ k'a da. N tɛ sani. Ko Ala k'a barika. N tɛ sani. Ni Ala fo, n bɛ soli Mamadu kan. Seyibani Mamadu. Aminata den Abulayi den. N tɛ sani. N'ale kanu tun tɛ, o si tun tɛ kɛ. Walahi. Ni n sɔlila ciba kan, n ka foli bɛ bangebaaw ye. N tɛ sani. Bawo Ala ko ko suma bili walideni, yanni ka Ala dɔn ka kira Mahamadu dɔn, k'i k'i fa dɔn k'i ba dɔn. K'i fa dɔn k'i ba dɔn. O tuma hɔrɔnmuso. Naamu. N bɛ n'i ka ɲininkali jaabi. Bisimila. Jeliya. Naamu. A ka gɛlɛn kojugu. Naamu. A bɛ n'a fɔ a ka nɔgɔn fana. N tɛ sani. Min ye ne bila ka don kuma kɔnɔ, n fa ye jeli ye, o tɛ maa kɛ jeli ye. N ba ye jeli ye, o tɛ maa kɛ jeli ye. Ka bɔ a la, o man gɛlɛn, mais ka k'a ye, o de ka gɛlɛn. Parce que kuma ka di ne ye, a ka di n ye ka ɲɛnafin bɔ diɲɛ la, yanni n ka don laban ka se. N tɛ sani. Tabarikala. Ayiwa, a ko de ye nin ye dɛ. Bamodi. Naamu. Bɛɛ n'i dakan don. Naamu. N'Ala ye min di jɔnni ma. Naamu. I tɛ ban a la. O ye tiɲɛ ye. Kuma in daminɛ ni bi cɛ, i ko k'a bɛ san 5 bɔ. Naamu. Nafa dɔ sɔrɔla a la? Awɔ, n bɛ se k'a fɔ nafa camanba sɔrɔla a la. Mais ne ka nafa, wari tɛ, sanu tɛ, a bɛ se ka kɛ olu b'i dɛmɛ. Kosɛbɛ. Mais a kɛra sababu ye, n bɔra ko caman kalama, n ye mɔgɔ ɲumanw dɔn, ka mɔgɔ juguw dɔn, ka jigiyaw sɔrɔ. Ah, tabarikala. Awɔ. Bamodi, Naamu. diɲɛnasigɛ fɛn o fɛn n'i b'a kɛ, i bɛ gɛlɛya sɔrɔ. O ye tiɲɛ ye. N'i sɔnna. Ayi. N'i ko f'i ka kɛ dɔkɛla ye. Ayi. I ni gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn ye. O ye tiɲɛ ye. Tari e ni gɛlɛya foyi ma ɲɔgɔn ye. Ne ni gɛlɛya ye ɲɔgɔn ye. Bawo bamananw ko ko n'i ma gɛlɛya kɛlɛ, ko nɔgɔya tɛ na. Nɔgɔya tɛ na. Fanta, e yɛrɛ sigilen nɔgɔya ka suru i kan, k'a sɔrɔ i ma gɛlɛya foyi ye, i kan ka siran o kɔ ɲɛ. N tɛ sani. A bɛ se ka kɛ dɛ, mais a se bɛ mansa de ye k'a kɛ maa ye k'a sɔrɔ a m'i tɔɔrɔ. Nka ne ye gɛlɛya y'a kɔnɔ, nka n ma o gɛlɛyaba ye. Bawo ni mɔgɔ y'i bɔ fan dɔn, i b'i ta fan dɔn. N'i tilenna ka boli ka si ka boli, n'i m'i ta fan dɔn, boli ma mago dilan. Sodɔn, yiridɔn, yɛrɛdɔn ɲɔgɔn tɛ. O ye tiɲɛ ye. Bamodi yɛrɛ fɛ, jeliya ye mun ye? N bɛ se ka min f'i ye a fana di kɔ, Naamu. a diyara n ye. Kununko ani bi, différence ba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Mais différence min b'u ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ se ka kɛ anw de b'a tiɲɛ. Nka fɔlɔ minnu tɛmɛna, olu y'a dilan de ka bila anw ɲɛ. Tuma min Makan Sunjata bɛ manden jeliw lasigi Heliwane, Ko an ka kɛ manden kunkolo ye, k'an ka kɛ manden kulo ye, k'an ka kɛ manden da ye, k'an ka kɛ mandenkaw hakilina ye, ko mais k'an k'an jija ni hɔrɔnden b'a fɛ ka fili, k'an k'o labɔ fili sira kan, an ka n'a bila normal la, et puis an kana ɲinɛ hɔrɔnw ta kɔ, an k'an yɛrɛ ta fana kɛ. Mais sisan peut-être fɛn caman nana, an jelidenw bɛ se k'an yɛrɛ ta kɛ ka ɲinɛ hɔrɔnw ta kɔ. Awɔ, mais n'i ko jeliya, n b'a kɔrɔ f'i ye. Ni jeli tɛ mɔgɔ la, jeli, i bɛ jeli dɔn, jeli kelen kelen, jeli kelen kelen, n'a tɛ e la, i fasa tɛ marcher, n'a t'i la, sogo tɛ marcher, n'a t'i la, kolo tɛ marcher, n'a t'i la, adamadenya tɛ yen. Bon, adamaden jeli bɛ hɔrɔn kamalenw ni hɔrɔnmusow cɛla de, i n'a fɔ jeli bɛ maaninfin na cogo min. Alahu akubaru. Awɔ. Ayiwa, mani ye mani mɛ si de ma labɔli kɛ, n y'o de fɔ aw ye, n ko Mali kunnafoni na yan, foyi man di anw ye koba kɛ dɔrɔn. Nin ye tiɲɛ. Jɔnni tun bɛ nin kalama? Nin fana filɛ nin ye, an y'o d'aw ma falaki. Parce que dika. Bamodi. Naamu. Sisan. Naamu. Ne bɛ fɛ k'a dɔn. Ko Bamodi yɛrɛ de bɛ ne bolo studio kɔnɔ yan. O ye tiɲɛ ye. Ne ka caméraman. O ye tiɲɛ ye. O ye Bula kamalen ye. Ne ko olu ma jamu cogo bɛ cogo di dɛ? Fana o yɔrɔ diyara n ye. Dabara min bɛ n fɛ. A ka gɛlɛn ka tile mɔgɔ la min t'a yɛrɛ dɔn. Mais n'i y'i yɛrɛ dɔn, i bɛ tila ka jeli kamalenw dɔn, ka jelimusow dɔn. O ye tiɲɛ ye. Fanta, n bɛ barika da i ye. N'i y'a mɛn n jɔnni kunna, i b'a fɔ ko sababu ɲuman. N bɛ hɔrɔnmuso fɔ, artiste don Male Kɔnɛ, o de ye sababu ye ka e yira ne la. Ne e dɔn, Bulake fana sigilen filɛ, n'i b'a fɔ ko k'o ma jamu de ye, a bɛ n kun ni n kan cɛ, kuma bɛ n kɔnɔ, bi t'a ban, sini t'a ban, hali sinikɛnɛ fana bɛ kuma. Bula, an ko ninnu ma ko masa bireba ni masa dulen suma. Ko tan sɔgɔbaya, tan mutabaya, tan fagabaya, fa koli kunba, fa koli daba, koli barama, koli barantan, ko kiliya musa, noya musa, wanjaga musa, wanjaga surubala, safo birema, jinjan berema, ani koli tabɛlɛ. Ko Bula bɛ nɛnɛ, nka Bula ma sɔn karaba ma manden. Fana manden jeliw ko kununko n'u bɛ kuma, an b'a fɔ ko fa koli kunba, nka fa koli kunkolo man bon. E b'a kɔrɔ dɔn wa? Ayi. A tun b'a kunkolo dɔn ko mun na manden, olu de ye koba ye. U ko fa koli kunba. U ko fa koli daba. I b'a kɔrɔ dɔn? Fa koli tun da man bon manden, nka a tun b'a da don ko mun na manden, olu ye koba ye. N'ale tɛ cɛ bɛɛ tɛ se ka kuma ye. U ko Bula ka mɔgɔ landi, mais k'a man fɛn nandi. Fakoli tun bɛ sɔnni de kɛ kojugu, a kini bolo janyana ka tɛmɛ a numan bolo kan. Fakoli mɔden ye Sisɔkɔ banna sanu. Oh là là, Sisɔkɔlakaw bɛɛ lajɛlen kuku, kɛrɛnkɛrɛnnenya ne ka caméraman Moribo Sisɔkɔ. Bamodi. Naamu. Nin diyara n ye kosɛbɛ. An b'a f'i ye k'i ni sɛ. Naamu. Mɔgɔninfin. Naamu. N'i bɛ fɛn ko kɛ. Naamu. I b'a kɛ. Naamu. Yalasa. Naamu. Don n'a nataw la. Naamu. A ka fɔ. Ko nin ye Bamodi nɔ ye. Naamu. Est-ce que Bamodi yɛrɛ ka baara kɔnɔ? Naamu. Bɛɛ Bamodi hakili la. Naamu. Ko ne bɛna fɛn dɔ kɛ k'a bila Mali ye. Naamu. Min tɛ cachette bɔ ye. O ye tiɲɛ ye. Ni ne bɛ yen. Naamu. Ne tɛ yen o. Naamu. A n'a fɔ ko nin ye Bamodi sen nɔ ye. Naamu. Fana o question diyara n ye. Ni Ala y'i da, jeliya t'o la, hɔrɔnya t'o la, mais a m'i da fu. Awɔ. Ala ye ni o ni da diɲɛ kɔnɔ, a mago b'i la. Bon, n'i yɛrɛ b'a dɔn ko nana dugumakolo sanfɛ, ba in na bili turabi. N'i nana ale sanfɛ, i kan k'a dɔn k'i nana ko dɔ kama. Kosɛbɛ. N'o kɛra, n'i y'i miiri o la, k'i miiri boko la, k'i miiri danbe la, i kan ka ko dɔ dilan adamadenya kɔnɔ. Tabarikala. Maninfinw bɛ girinfɛn dɔ nɔfɛ, ko san 100, san 1000, tiɲɛ don, n'i nana tile kelen ma, n'i sara, n'i ye san 100 balo, saya b'a kɔfɛ. A b'a kɔfɛ. Bon, yanni i ka si caman ɲini, i bɛ saya fura ɲini. Saya fura ye min ye, i b'a dɔn. Tɔgɔ bɛ sɔrɔ fu wa? I bɛ ko dɔ de kɛ. A ka di ne ye ka ko kɛ min tɛ nin ye, mɔgɔ hakili bɛ to n na cogo min, n b'a kɛ n faso ye. Tabarikala. Awɔ. Ne y'a fɔ aw ɲɛna ko denmisɛnnin fitinin de don. A ma kunun ye, a ma bi ye. Kuma in bonya n'aw hakili ma dɛ. Nka maa min y'a sigilen, i b'a dɔn k'a fɔ si min bɛ nin na, a n'a bɛ ka kuma min fɔ, a y'a ɲini k'a dɔn de. O ye tiɲɛ fana. Bamodi. Naamu. I ka baara in kɔnɔ, i yaalala? N yaalala, mais n ma bɔ Mali kɔ kan. Peut-être hali n bɔra Mali kɔ kan, kɔ wɛrɛ de y'a kɛ, mais micro tɛ. Micro tɛ. Tabarikala. Awɔ. An bɛ Ala deli. O ye tiɲɛ. Ala ka o sababu ɲuman nati. Amina, amina, Alahu ya rabi. Émission in tɛmɛnen kɔfɛ. Amina, amina. Ala ka daw bɛɛ yɛlɛ. Amina, amina. Ka hɛrɛ caman caman nati. Amina, amina. An ka jelikɛ ye. Bamodi. Naamu. Kununko. Naamu. Jeli kamalen. Naamu. A fini don cogo. Naamu. Ani bi. Naamu. Jeli kamalen. Naamu. A fini don cogo. Naamu. Kelen don wa? Fana Diko, o question diyara n ye. Ne ye e ta de ye. A ka kan n'i ye fɛn fɛn fɔ n ye, ni n b'a dɔn, n b'a i jaabi. N'i y'a mɛn ko jeli, jeliya yɛrɛ, jeli kamalen kan ka kɛ maaba de ye. Han? Mɔgɔba kan ka min kɛ, i b'a dɔn. Koba. Jelimuso, mɔgɔba don. Mɔgɔba kan ka mun kɛ? Koba. N'i y'a ye maaw b'i bonya, o y'a sɔrɔ i yɛrɛ y'i yɛrɛ bonya. O kama ne ye denmisɛnnin ye, depuis Ala ka ne da, ne tɛ foyi fɛ ni nin gulokiba in tɛ. O tɛ ko n nana yan bi ko n parlen don. N'i ye ne ye don o don, dɔnbagaw bɛ n dɔn, i bɛ taa sɔrɔ trois morceaux de bɛ ne la fo dugu ma. Parce que an ka mɔgɔkɔrɔba y'o de jira n na k'o de ye jeli kamalen taabolo ye, mɔgɔw b'i bonya. Mais n'i y'a b'o la ka kɛ ko wɛrɛ ye, o ye anw ka bi, anw bi denw ka ko tiɲɛ de ye. N'o tɛ an y'a sɔrɔ olu ma tiɲɛ. E bɛnna ni jeli kamalen ye, pantalon bɛ ka yoro yoro. Ayi. O y'a dɔ ye. Aa, o ma jira an na. O ma jira an na. Ayiwa, Bamori, hali sisan nɔ an bɛ jamukan kɛnɛ kɔnɔ. Naamu. Sisan nɔ. Naamu. U bɛ kuma dɔ fɔ. Naamu. Ko buguturu. Naamu. Ani bugujɛnsɛn. Naamu. U b'o fɔ fulaw ma. Naamu. Ne kɔni ma se ka nin ɲɛdɔn fiyewu fiyewu fiyewu. Naamu. O kumana o. Naamu. Fulaw de ye wo ye, n'u ye buguturu yan, u b'a bɔ wa? Tari cogoya jumɛn don de? Awɔ, e bɛ se ka fɛn jumɛn fɔ ne ye fulaw kan? Fana, n bɛ se ka min f'i ye fulaw kan. N bɛ saba dɔn fulaw la. Saba. N'i ko fulaya, i ko maloya. N'i ko fulaya, i ko farinya. N'i ko fulaya, i ko fonansireya. Buguturu ni bugujɛnsɛn, a kɔrɔ tɛ ko wɛrɛ ye o. Fila, i b'a ye fila yɛrɛ yɛrɛ. A sisan komi se nana. Se nana kosɛbɛ, mais hali se bɛ dɔw ye fana, olu ka nafolo, parce que olu ka baganw ka d'u ye ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan. N'u tilenna yan bi, u bɛ taa si yɔrɔ wɛrɛ. Awɔ, u bɛ se ka bugu siri sisan sisan, u bɛ se k'a foni, u bɛ taa fan wɛrɛ fɛ. Buguturu ani bugujɛnsɛn. O kɔrɔ de y'a ye tellement que u ka baganw ka d'u ye. Tellement baganw ka d'u ye, u tɛ se ka to yɔrɔ kelen. Baganw de nɔfɛ. Awɔ. Tabarikala. N y'o fana dɔn fulaw la. Bamori, an ma tila ɲɔgɔn na hali sisan. Naamu. Denmisɛnninya la. Naamu. Denmisɛnninya la. Naamu. Ni k'i b'a ɲɛɲini. Naamu. I ni maakɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Naamu. E yɛrɛ fɛ, i kan ka mun de kɛ? Denmisɛnninya la. Awɔ. N'i b'a fɛ ka jeli denmisɛnnin. Awɔ. I bɛ fɛ ka don jeliya la, i ni maakɔrɔw cɛ. Naamu. Waleya jumɛn kan ka kɛ? I kan ka min kɛ. Ne bolo fana, question diyara n ye, mais hali n'i t'a fɛ ka don jeliya la, ko dɔ bɛ denmisɛnnin mabakɔrɔ cɛ. N'i ye denmisɛnnin ɲuman ye, n'i y'a kɛ, hali ni jeliya sira tɛ, a bɛ nafaba ɲɛ i ye. I n'a fɔ? I n'a fɔ min, n'i nana diɲɛ kɔnɔ, k'i denmisɛnnin ma, n'i bɛ fɛ ka taa ka denmisɛnninw tɔw to hakili la, k'u to jigo la, ka taa k'u to danbe la, ka tila ka kodɔn n'u ye, hakili ka bonya n'u ta ye, i b'i gɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw la, u b'i sɔn hakili la, parce que olu bɛ ko dɔw dɔn, e t'o dɔn. Tabarikala. Awɔ. Bamori, ɲamakalaya yɛrɛ kɔnɔ. Naamu. Parce que Bamakɔ bi. Naamu. An b'a bɛɛ don ɲɔgɔn na. O ye tiɲɛ. Ko ɲamakalaya. O ye tiɲɛ. Fɛn jumɛn de bɛ yen? Naamu. Min man di e ye? Parce que n'i ma fili, ɲamakala. Naamu. Ani jeli. Naamu. Kelen don. Ɲamakala ni jeli, jeliya bɛ ɲamakala kɔnɔ. A b'a kɔnɔ. A b'a kɔnɔ. Voilà. Donc ɲamakala ye tɔgɔba de ye. O ye tiɲɛ. Kulu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min kɔnɔ. Min kɔnɔ. O de ye ɲamakalaya ye. O de ye ɲamakalaya ye. Mais o kɔnɔ fɛn jumɛn de bɛ yen min man di e yɛrɛ ye? Bon, Fana, n bɛ fɛ ka min fɔ i ye. Bi i b'i tulo ma jɔ. Ne bɛ kalanso bi wa, ne tulo dayɛlɛlen de don k'a ɲɛgɛlɛn jɔ ca. Awɔ, parce que aw fana k'a kɛ ten. N bɛna fɛn dɔ fɔ i ye. A bɛ se ka kɛ. Mais i bɛ mɛn ka mɛn, i tɛ kuma in ɲɔgɔn mɛn jeli kamalen na. N tɛ sani. I b'a kalama ko jeliya, o ye siya de ye. Nka delili, o ye métier de ye. Fɛn man ne ye diɲɛ kɔnɔ, i b'a dɔn. O ye delili de ye. Mais ne ye jeli ye dɛ, mais delili de man di ne ye. Parce que min don, jeliya, n'an tora siya in kɔnɔna na fo ka diɲɛ wuli, an tɛ lagosi sɔrɔ. Nka n'a kɛra delili ye, ni hɔrɔn dɛsɛra, a bɛ maa deli. Ni numu dɛsɛra, a bɛ maa deli. Ni jɔn dɛsɛra, a bɛ maa deli. Ni fila dɛsɛra, a bɛ maa deli. O kama ni jeli fana dɛsɛra, i bɛ maa deli. Hali ni jeli ma dɛsɛ, i bɛ maa deli. O la jatigi yɛrɛ tɛ valeur k'i la, u bɛ tigɛ i la. Don o don i bɛ maaw deli, u bɛ bɔ i jigi kɔrɔ. Ne tɛ sɔn delili ma, mais ne ye jelikɛba de ye. Allahu akbar. Jabate. Ayi. Ko ka sanu bila kɔlɔn kɔnɔ. Nin ye tiɲɛ. Ka wari k'a ta juru. Walahi nin ye tiɲɛ. Ka wari bila kɔlɔn kɔnɔ. Nin ye tiɲɛ. Bawuri, yanni ka t'o bila kɔlɔn kɔnɔ, i t'o di ne ma wa? Yan'a Wala ka taa sanu bila kɔlɔn kɔnɔ, a tɛna di ne ma, wala ka taa wari bila kɔlɔn kɔnɔ, ɔ i bɛ t'o kɛ o tajuru ye wagati min na, a kana di ne ma. Bamodi, tulon tɛ sɛbɛ sa, sɛbɛ tɛ tulon sa. An bɛ jamukan kɛnɛ kɔnɔ, diyagoya de don, an bɛ fɛn fitinin kɛ ka mɔgɔw layɛlɛ. Mais kun jumɛn na a fɔra Jabatelakaw ma ko sanu suman jeli? I bɛ se ka dɔɔnin fɔ n ɲɛna. N bɛ se ka min f'i ye o la, parce que temps kɛcogo kama n tɛ se k'an da don a bɛɛ la. N'o tɛ Jabate nana cogo min, anw jamu dara an na cogo min, fo ka n'a bila ne sigiyɔrɔ in na, fɛn fɛn b'a kɔnɔ, n bɛ min don a la, n tun b'a f'i ye. Aw jɛbaga tɛ bɛnna, n b'o kalama. Awɔ, anw jɛbaga tɛ. Sanu bila kɔlɔn kɔnɔ ka wari k'a tajuru ye, ka wari bila kɔlɔn kɔnɔ ka sanu k'a tajuru ye. A kɔrɔ wɛrɛ t'a la. Parce que Jabate jeliw, i b'a ye jama la, n'i bɛ fɛ ka jeli kamalen ye k'a fɔ ko yɛrɛ yira ka d'a ye sisan sa, walima a bɛ se ka sɔnni kɛ sisan sa ka tɛmɛ bɛɛ kan, sanu b'a bolo walima wari b'a bolo, a b'a di bɛɛ ɲɛna mɔgɔw ka sɔn a ye, i bɛ taa sɔrɔ Jabate de don. Tabarikala. N ka jamukan dɔ bɛ yen nɔ ko kɔfilɛ kɛnɛ, n delila ka Jabate cɛkɔrɔba dɔ ta. O ko ne ma ko foyi yɛrɛ man d'ale ye ni waso yɛrɛ tɛ. A banna. Jabate yɛrɛ wolo bɛ waso de. K'o de ka d'ale ye. Awɔ, hali n'a sɔrɔ dɔrɔmɛ 100 de b'i bolo, i b'a di jama la, i bɛ taa ten. I bɛ taa ten. Awɔ. Ayiwa Bamodi. Ni ne ko sisan. Naamu. Dumuni jumɛn ka di Bamodi? Aa. Ala. Fanatique. Bi de ye bi ye. Awɔ. Fɛn min balola ye fɛn su ye. O man ka tɛmɛ ɲamanton na. Ayiwa, nin ye bamanankan ye dɛ. Awɔ, fɛn o fɛn n'a bɛ balo fɛn su la, ɲamanton n'i y'a ye kan ka sigi yen, fɛn su bɛɛ bɛ kɛ ɲamanton na. I b'i jɔ k'a lajɛ. I bɛ yen lajɛ, i bɛ dɔ sɔrɔ wa ni dɔ tɛ sɔrɔ. Awɔ, fɛn min ka di Bamodi ye, ne denmisɛnnama, mɔni de tun ka di ne ye kosɛbɛ. Mɔni tun ka di ne ye kosɛbɛ. Mais comme sisan an bɛ ka kɔrɔbaya, ne ka goût yɛrɛ yɛrɛ ye tigadɛgɛna de ye. K'a bɛ ka, a bɛ ka kɔrɔbaya. D'accord. Okay. Donc o b'a yira k'a fɔ hali sisan mɔni ma bila dɛ. Mɔni ma bila. Mais a bɛ tigadɛgɛnɛ de présenter mɔgɔw la. O ye suku bɛɛ de ye. Voilà, o ye suku bɛɛ de ye. N'o tɛ hali sisan mɔni ka di n ye. Hali sisan a ka di n ye. Tabarikala. Awɔ. Bamodi. Naamu. Mali kunnafoni na. An bɛ lajɛ diɲɛ fan 14. Nin ye tiɲɛ. Folikan jumɛn b'i bolo? Jatigi minnu bɛ sigi. Ka aw lajɛ. O ye tiɲɛ ye. Jatigi minnu bɛ yen nɔ. N'aw ye ɲɛna ka d'u ye, u da la, aw ka d'u ye, u dusukun na, minnu bɛ sɔn k'a bɔ k'a di aw ma, ka sɔrɔ u m'aw kɔrɔfɔ, u m'aw tɔnɔma. O ye tiɲɛ ye. I bɛ mun fɔ olu ɲɛna? Fana di kɔ o yɔrɔ la, n bɛ foli di n filɛbagaw ni kanubaga bɛɛ lajɛlen ma. Bawo n'i y'a mɛn ko ɲɔgɔn dɔnkɛla tɛ, i bɛ taa sɔrɔ i sen fila de bɛ dugu. O b'i bolo. N'i ko k'i ye jeli kamalen ye, i bɛ taa sɔrɔ i bɛ jeli kɛ hɔrɔn kamalen dɔ de la ou bien hɔrɔnmuso dɔ de la, min n'a sɔrɔ n'a bɛ se k'a diya i bolo. N bɛ foli di an ka sɛmɛjiriw ma, ka foli di an ka nɛgɛ sinsan tigiw ma, ka foli di an ka nɛgɛ bamunan tigiw ma, nɛgɛ bamunan minnu bolo n'u bɛ anw bamu kɔ la depuis kunun fo bi, hali sini an b'u kɔ la. K'a yir'u la ko jeliba tɛ yen, ko mais jatigiba de bɛ yen. Jeli kamalen n'i bonyana, ni jatigi ma bonya, ani fu de ye kelen ye. Nka ni jatigi kɛra belebele ye, e b'ale kɔ la, maaw b'i bonya a kosɔn. K'u k'u jija, k'u k'u cɛsiri, ka ko daminɛ man gɛlɛn, ka se k'a laban ko de ka gɛlɛn. Awɔ, n m'a fɔ jeli minnu bɛ yen, komi n y'a f'i ye kuma la cogo min na, ko minnu n'a sɔrɔ n'u bɛ delili ko dɔn bɛɛ, gerebu ka da bɛ yaala, i bɛ taa sɔrɔ a ka bara ma fa. Ni bara fara dɔrɔn a bɛ segin so. Mais n'u yɛrɛ min don jeli kamalen ye, k'a tɛ sɔn bɛɛ deli ma, ko n'i y'a ye a ye maa deli don min k'i b'a sɔn, parce que i b'a dɔn k'a gɛlɛyara bolo. K'u k'u jija, parce que mɔgɔ fa n'i ba b'i kɛ halala ye, k'i kɛ yɛrɛwolo ye, i yɛrɛ jigo b'i yɛrɛ tiɲɛ. Minnu jigo b'u yɛrɛ tiɲɛ, k'u ni tile ni waati na. Minnu b'u danbe dɔn, k'u ni tile. Minnu b'u bɔ fan dɔn, n'u b'u ta fan dɔn, k'u ni tile. Parce que n'i m'i yɛrɛ dɔn, i tɛ se ka maa dɔn. O kama ne ma sɔn ka bɛɛ deli, bawo n'i ye bɛɛ deli, hɔrɔn bɛ yen, olu ye kaanaw de ye, i bɛ kaana deli. Dɔw ye koro ye, i bɛ koro deli. Dɔw ye surantola ye, n'i y'o deli, n'o daji kɛr'i kan, i bɛ jeliya haramu. O kumana ko bɛ yen nɔ dɛ. Awɔ. Bamodi, n b'a dɔn nin tɛna kɛ an ka jamukan laban ye. Nin ye tiɲɛ. Nin ye jamukan fɔlɔ ye. Nin ye tiɲɛ. An bɛ Ala de deli. Ala ka sijan ni kɛnɛya d'an ma. Amina Allah. An ka jamukan caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. Amina amina Allah. Bamodi. Naamu. Ne b'a fɛ. Naamu. Jamukan kɔni sera a kuncɛyɔrɔ la. Naamu. I ka fɛn fitinin fɔ naamu jaralakaw ye. Naamu. Parce que olu fana ye o ye k'olu ka farin. Awɔ. K'olu ye kungo tigɛ mɔgɔw la. Ayi. Ka kungo tigɛ mɔgɔw la, aw yɛrɛ bɛ so kɔnɔ. O ye tiɲɛ. Ah, nin fana ye dabalibanko ye dɛ. O ye tiɲɛ fana. Aw ye kungo tigɛ mɔgɔw la, mais aw yɛrɛ ma to kungo kɔnɔ. Ah. Han? Fana n bɛ se ka min f'i ye o la. Ah. Ni jaralaka min kɛra komi ne ye Jabate ye. Ah. Ne sanankun don. Mais o tɛ tiɲɛ fɔli bali. A t'a bali. Awɔ. Ni jaralaka min kɛra ye. Awɔ. N'u ko k'u ka farin, nkalon tɛ dɛ. Ah? Awɔ, u ka farin. Tabarikala. Bawo n'i taara kungo kɔnɔ, n'i ye cɛw ye ka siran kungo kɔnɔ, ka muso ye ka siran kungo kɔnɔ, fɛn dɔ bɛ yen maaw bɛ siran min ɲɛ, a tɔgɔ ko jara. Anw k'a ma ko waraba. Oulala. U bɔra tentɔgɔn ten. Ka bɔ ɲamaxɔn ten, ka bɔ Diko ni Bala, Bala de Bawulanta, fanfagala 900, Farima Lulu, ka bɔ Jiri Jara, ka bɔ Jiriba Jara, ka bɔ Sankun Jara ani Weta, Dala Kumukanba, Dala Jibani Kɔnɛ mɔden, ko Kɔnɛ tɛ kɛlɛ min na, Kɔnɛmuso den tɛ kɛlɛ min na, kɛlɛ kɛra Pelenwolo gansan ye. N'i taara Kaso, olu ko Kanute, n'i nana Manigala, olu ko Kɔnɛ, n'i taara Wɔlɔfɔw cɛla, olu ko Njayi, n'i nana anw fɛ yan Bamako bamananw cɛla, u ko Jara Sangaranga, Jiri Jara, Jiriba Jara, Sankun Jara ani Weta. Jaralakaw. Ne cɛ. Promo. Jaralakaw. Nin y'aw ka promo de ye. Ne cɛ. Nin wari a t'aw bolo dɛ. Awɔ. N'a fɔra ko bɛɛ ka jaralaka bɛɛ bɛ ka Bamudi yɔrɔ ɲini. A ma nɔgɔn. Walahi o tiɲɛ ye. Bamudi, an bɛna an kɔ don ɲɔgɔn na. Ayi. Min ni saya ta tɛ kelen ye. Ayi. Jamukan sera a kuncɛyɔrɔ ma. O ye tiɲɛ ye. Kumakan laban jumɛn b'i bolo jamukan kɛnɛ kɔnɔ? Awɔ. An ka an kɔ don ɲɔgɔn na n'o ye. Fana kumakan laban bɛ n bolo. N t'a janya komi heure ko de don. Walayi. Fana n b'i fo Dikɔ. A diyara n ye. Hakili la komi jamu cayara n tɔ n'i ko Dikɔ ni fila tɛ i bɛ taa sɔrɔ kɔrɔbɔrɔ de don. Awɔ. Anw bɛ suraka la. Awɔ, suraka, ni suraka tɛ kɔrɔbɔrɔ tɛ, ni suraka tɛ i bɛ taa sɔrɔ fila de don. Dikɔ kɔni. Mais komi jamu cayara i bɛ taa sɔrɔ sigiyɔrɔ bɛ mɔgɔ caman yɛlɛma. Mais Dikɔ ye siya fila ye, fila ani suraka. I Dikɔ surakamuso maa yɛrɛ tana tiɲɛ. Awɔ, o tuma la n bɛ foli di mɔgɔw ma yanni n ka wuli. A foli jumɛn fɔlɔ fɔlɔ, n'i ye Fana belebele fɔ, ne ye tɔgɔ Bamodi Jabate, kuma ka gɛlɛn i b'i to kuma kɔnɔ i bɛ don dɔ gasi la k'a sɔrɔ i m'a dabɔ a kama. Ni donna min gasi la o tigi kan to Ala ye. Mais halisa cɛya ma fɔ, musoya ma fɔ, barika de fɔra. An k'an jija, an k'an cɛsiri, an ka ko dilan. N'an ma se ka min dilan, an ka n'o tiɲɛ. An ka wari to yen, an ka sanu to yen, an ka se ka barika ɲini. N'i ye barika ɲini, fɛn bɛɛ b'o kɔfɛ. I bɛ sanutigi kɛlɛ, i bɛ s'a la. I bɛ waritigi kɛlɛ, i bɛ s'a la. I bɛ lulutigi kɛlɛ, i bɛ s'a la. I bɛ jamantigi kɛlɛ, i bɛ s'a la. Nka kan'i kɛ barikaden kan dɛ. N'i y'o ko ka baw yo bɛ taa n'i ye. Voilà, o tuma o folikan bɛ n bolo k'a lase bɛɛ lajɛlen ma. A diyara n ye. Ayiwa, n bɛ ne da ye, n bɛ tigida ye. N y'a fɔ aw ɲɛna n ko fɛn min mana kɛ Bamudi ko la, a kunkun n'a ɲɛɲɛ a tɛna dogo maa si la. Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, bɛɛ lajɛlen sigilen don ka jamukan min lajɛ sisan nɔ, o de ye Dankɔrɔba kɛnɛ ye. Kanubagaw, an bɔra ka min yira aw la sisan Bamudi ko la, a kunkun n'a ɲɛɲɛ, o de ye nin ye. Don n'a nataw la, aw yɛrɛ bɛ se ka sigi ka baro kɛ. Bamudi ye nin ye, Bamudi bɔra karisa la, Bamudi bɔra karisa la, ka sɔrɔ Fana Diko tɛ yen. Ni masa in ma, an ka jɛ a jɔ na, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Dankɔrɔba kɛnɛ wɛrɛ kan. Aw k'an bɛn. Aw k'an bɛn.